بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى أعوذ برب العرش العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله لا يصرف السوء إلا الله بسم الله كافي بسم الله بسم الله معافي بسم الله اللهم صل وسلم وزد وبارك على من لا نبي بعده سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآل وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدين تفي شرفلا لجبوا أمي أوفو كولي من دونك دل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا أناك كشناك بركة لك وجدك وشياننا وكلنا بلا جلنك أما في لما أدباتول القرآن قرآن كنا أمي أودي سانفي emission mi nami bo ka kuma daba maka gafe sanuma inkan gafe mi batara kutina anye kuntlena watina akofe akoloshiba na tangaba o daba ma ere ka bo ka baroke ni awiye o qur'ane sanuma inkan asuron ujigina kuma jumeuna wala ka fuka bo aya hake mununa harfu hake munu ba kono kalma hake munu ba kono kata se tafsiri ma ku koro la sauma anfa kana no ye bamanakan jula kan ambe se kanga tata sura kono chugo ya mina ama fo au bismillah o kene bilibile inkan bid sura mimbe amolo o ye qur'ane sura bidurani durna do akun temene anye do fo ala fo kana bla aya biduru ani kelen yoro amina adamne biduru ni kelen na ina bi inshallah katabla fo bi olonvla ani sabayoro la no ye suratu waqi'a ami jeka kala nyon fe ninga soro kado wala likono ama fo أو بسم الله نياكم سلي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن خالقون نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم نشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن منزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم نار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن منشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين نندي سورة واقعة كدامنة آية بدرو كتابلا بيولون فلاني سبالا إنفا آية دوكون تمنى أنيا فاوية چومي suran belebele akumana anye konyonya baga kan katla ka kuma anye kiniya fa mogo kan katla ka kuma anye tuguni numaya fa mogo kan no ye mogo kunangon ye muno mbita janeme konnana aya yira anna o janeme deunka baro laban wati afe akoy kado nga fo kanu yuhiruna ala hin silazim jurmu belebele batgu de tunu tume dumi kabayira jurmu ndeka jurmu muno ne ukabbo kusebe wa umada ma utum to ka siga fena ka fo ko no lu sara ko afo lu binakunu e ko lu fa koro du hal no lu kon kunna u fa koro ban nunu du awa ba unal awalun ok ma an fa temene nunu du
ala y'u jaabi ko muhammad kul afuye innal awwalin wal akhirin galew ni labana mɔgɔw nunu bɛɛ lajɛlen la majmuun ni ala binu bɛɛ ka fɔ k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ila mikati yawmin ma'lum don kana don layidu ye don min n'o layidu talen do u ye u ti fɔ a kɔ fiyewu u bɛna jɛrɛ o kɛnɛ belebeleba in kan o kumana fɛ an y'a bila o yɔrɔ de la duwakun tɛmɛnen suratu hudu la an y'a fɔ aw ye ala y'o layidu di an ma a ko adamaden bɛɛ lajɛlen an kɔni kana siga min na zalika yawmun majmuun lahu nnasi wa zalika yawmun mashhud wa ma nu'akhiruhum illa li ajalin ma'dud a ko o don kɔni ye kafo dɔ ye bɛɛ sen bɛ dayɔrɔ sɔrɔ o kuma ni janɛmɛdenw n'u wulila ka jɔ lahara kɛnɛ kan ala ko o de kɔfɛ summa innakum ayyuha ddallun nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ aw filibanci maa la filila ninnu aw fililen don wa wala ka mɔgɔ wɛrɛw la fili k'aw minnu filɛ nin ye almukazzibun aw minnu ye nkalonjugutigɛlaw ye la ne ala kalina akiluna aw bɛɛ ye dunbaga ye aw bɛna dumuni kɛ min shajarin ka bɔ yiriju la min zakum yiri min n'a bɔra zakumu yiriju la yiri dɔ bɛ yen magangaw bɛ a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ u b'a fɔ a ma ko zakum ala ko ale kalina lahara jɔ don ale allahu taala bina aw filibanciw minnu b'a la ka mɔgɔ wɛrɛw lafili aw nkalontigɛlaw minnu b'a la ka nkalon tigɛ mɔgɔ wɛrɛw ye ko ale allahu taala bina aw bɛɛ lajɛlen la dumuni min shajarin min zakum yiri dɔ la yiri min n'a bɛ wele ko zakum ale kɔni ye yiri ye ale bɛ falen tun bɛ fi asli jahim jahanɛmɛ yɛrɛ cɛmancɛ a asuluma yɔrɔ ale bɛ falen yen de yirijugu dan don yarabi ala k'an kisi a ma famali o na a ko jahanɛmɛdenw aw bɛna aw kɔnɔbaraw sɔsɔ kɔnɔbaraw bɛna fa min ha o yiriju ina albutuna aw kɔnɔbaraw la famali o na aw bɛna sɔsɔli kɛ min ha zakumu ina albutuna aw kɔnɔbaraw la sabula ka da ka kɔngɔ min bɛna kɛ jahanɛmɛden na a b'a dun a seko t'a la fiyewu mɛ yiri ale de bɛna halaki jahanɛmɛden ni k'i ta tiɲɛ fasharibuna a ko wa dunen kɔfɛ aw fɛ aw bɛna mini kɛ ale ye yiriden kan min hamim jahanɛmɛ jigoni na alhamim bimana alma'ul hari lazi ishtada ghaliyanuhu ji n'a ka wulili bonyana fo ka taa a foroforo k'a tobi wulili kɔdan na a bɛ fɔ o de ma ko hamim ko jahanɛmɛden dumuni zakumu yiriden dunen kɔfɛ u bɛna hamimu ji min a sanfɛ fasharibuna u bɛna o ji min shurbal him i b'a fɔ ɲɔgɔmɛ kɔngɔbagatɔ min cogo shurbal him him ye ɲɔgɔmɛ de ye ɲɔgɔmɛ min kɔngɔ bɛ a la minɔgɔ bɛ a la taafan ban b'a bolo ka segin fan b'a bolo kɔngɔ ni minɔgɔ juguya kojugu ko kumana fɛ a bɛna ji min i b'a fɔ ɲɔgɔmɛ minɔgɔbagatɔ bɛ ji min cogoya min na himu de ye ibulul atash ɲɔgɔmɛ minɔgɔbagatɔ ibn abasi b'a fɔ an ye ko himu ko o ye ɲɔgɔmɛ de ye ɲɔgɔmɛ min minɔgɔko bana ye a minɛ ɲɔgɔmɛ dɔw bɛ yen u ka jiko negi bi bonya fo ka taa dansago f'a bɛ k'u la i n'a fɔ a banalama o kumana fɛ ibn abasi ko himu y'o ɲɔgɔmɛ kalite de ye minɔgɔko bana ye ɲɔgɔmɛ min sɔrɔ a ti fa i n'i ye ji k'a kun cogo cogo ale kɔni b'a min dɔrɔn a b'a min fo ka taa a yɛrɛ fa ka taa a yɛrɛ halaki ko ɲɔgɔmɛ min minɔgɔko bana y'a sɔrɔ arabukan na k'o de bɛ wele ko him faamu cogo ɲuman ala k'a d'a ma abdulayi ibn abasi ko ten haza nuzuluhum ko nin de y'aw ka deyafa ye bi o kɔrɔ nin de y'aw jiginyɔrɔ ye koyi nin de ye aw ka hotɛli ye haza nuzuluhum ko jahanɛmɛdenw aw jiginyɔrɔ de filɛ nin ye ta aw loji aw ka logement nuzuluhum bimana diyafatuhum wa karamatuhum aw bonyayɔrɔ n'aw jiginyɔrɔ de ye nin ye yawmaden lahara jɔ dɔ n'o ye yawmul qiyama jɔ dɔ ye o kumana fɛ ala tilalen nin bɛɛ lajɛlen na sa a nana kunna ko jurumutɔ ninnu ka lahalaya bɛɛ lajɛlen fɔlen ko an ye jahanɛmɛ kɔnɔ ala sɔrɔla sisan ka na dallo wulibaliw fɔ an ye minnu n'an miirila olu la an man kan k'a fɔ k'an bɛ siga lahara ko yɛrɛ la fiyewu ale ala ye dallo wulibali minnu kɛ k'a yira an na diɲɛ kɔnɔ yan kɛnɛ kan jarakiw ni faamuntigi y'u filɛ ka miiri ka taasi a tɛ siga don lahara wulili la fiyewu ala y'o damadɔ tugu ɲɔgɔn na k'olu fɔ an ye o fɔlɔ ala ko adamadenw nahnu khalaqnakum ne de y'aw dan falaw la tusaddikun n'a y'a sɔrɔla k'aw bɛ sɔn ka tiɲɛtigiyali kɛ ni lahara jɔ dɔ ye ni ala de y'aw dan aw jɔnni bɛ yen k'o y'a yɛrɛ dan walima k'a bɛnkɛw de y'a dan walima ko amɛrikɛnw de nɔ don walima ko rusiw plus fort chine ka marquew bɛ yen rusiw taw bɛ yen japonɛw taw bɛ yen amɛrikɛnw taw bɛ yen faransɛw taw bɛ yen
meo ada made jon ka marki ala ko nahnu khalaqnakum kon na ala de ka marki yawi na ala de yaw dan falaw la tusaddiqum halaw tunga la hara centigiya amaw yere kay wa pilforsimaw kay fo ala de yaw kay naw mir la ka tashola o yere dama kanga to ke dalla hara ko la ka fo ala fm fo la hara ko abse ka ke parce que aw keli o taw noye o taw ka pilfor donen shinoye fona ke Allah subhanahu wa ta'ala ala madai atlala ka sigi ako afaraitum ma yalma ay fenye wa tumununa mimi bawla be aketo na ba famo ko verset no e maniwi ko o mimba la ka bawla ko yalma aba don wa aya yewa aw kuna fonna ka bo kala halaya ma wa maniwi ray mu fen abina chugodi abibo ada made yoroj ma billa ka fuka bo muni muna afaraitum ma tumunun yalma abi maniwi ko in kalama wa o mimba la ka bawla antum taqlukunahu aw de bu odlan ko ke no ye sawaji aw de bo yelama ko ke adamade wa amna hanu qalikun tare ale ala de bi sawaji yelama ka ke adamade subhanaka sanya be ala idre de ba ke dali ka darakenye ninga soroka na nai ala ya anyi ninga de hal antum taklukuna hadha almani basharan sawiya yalma kaw de be mani yelama ka ke adamade dafale wa ka ngolo boala ka sembo ala ka bolo boala am nahnu bi qudratina tarinina Allah ta'ala ka sidi khalaqnahu ni ala de badan wa sawarnahu ninga darakenye ka numbo abo chugula ka nyimfale ka datirinci ka dawlo blay ka nemblay tarini bayna ala de noyde ni ala de noy fa tabarakallahu ahsana kalikin ala barkara aka dalino chenena ala ko nahnu kadarna bainakum almauta kayni fenen beto inde ni Allah ta'ala de saya ke fen latgelenye kabla aw damani nyonche nahnu kadaina wa hakamna alaykum bil mauti wa sawayna bainakum fihi ni ala de saya ke fen ka obela jele damakenyala wartigi bisa fantam bisa nyonte na ya solla ko saya ye plus fort do détail bita soro fantanu ndorane tumisa na ya solla ko saya tuye mogo do détail a nyangma munu ma sako ke abi olu boala munu ta sako ke kolu fa ala ko la ko ale de tado wa ya bedda makenyala min sona ale ala ni min bana ale la ale ala la mi wartigi ani mi ti wartigi mi fa mai ani mi fantai nyemo ani komo nahnu kadarna bainakumul mauta na ala de ya bedda makenye sayala wama nahnu bimasbukin ko wa ana ala tidan tafsir kala folo ko te wama nahnu bimasbukin mogotawla ko mim se kane ala dan kitisa o mogote do ko la wama nahnu bimasbukin na ala tim masaye ko ambi dese ala an nubaddila amsalakum ko maw nyogona wara nati o kora aw adama de kaw bela takaboy kana naw nyogona wara ko o tikoye mimene ala kenye ala an nubaddila amsalakum kaw halaki kaboy kana ni jamakulu warawe minti awye ko oti ale Allah subhanahu wa ta'ala kenye fiyo ina faba fo suratu Ibrahim ala chugami tafsirul Quran bil Quran Ibrahim ayatan kono ta'ala ba fo in yasha natu ala ja yuzhibukum abtani awye wa yati bikalkin jadidin abina ni dalino warawe minti aw adama dewi okuma nafe oye aya mi absekani korofo suratu ni suratu wakia konnana kusebe suratu Ibrahim ayatan kono to ala wa fo konna tu ala jabitani awiye abina ni dan fen warawiye okuma nafa oni ala ni kuma mi foya o mana hanu bimasbukin ala an nubaddila amsalakum ni no aya flabi nyon korofo kusebe wa nunshiakum ala ko nabi aw sinsi fi ma ka bo fena la taala mon femi era utado okoro na ala bse ka aw sinsi ka bo fen wara la minti mani yinye atimi era don fiu koro na ala bse kana ni dali na chugo wara la minte ka ubo maniyu la noye sawaji ala bso la dere anana adama yo bora jumena o mabo maniyu law o mabo verse la o mabo sawala ok mana fene ala ko ala bse ka mbo fen wara la antemindo o manka bali hakili mala o manka bali famuntigila mami ala ka dali folodo noye adama na chugo katlaka maryama fene na chugo la je adenge noye isai ni mami isa na chuko la jaibado wa fo jala se ka dalike ka soro mani venete ngaya jade ka ambo de la ka ngeche ani musoye fam chuko nyuma ani hakili nyuma Allah subhanahu wa ta'ala ko dama ala ko wala kada ko nga hakika era nyama
alimtum nashatal ula ya aya hakli jigi ko dali folo folo min kera sinjili folo folo min kera alimtum nashatal ula aw ye o dancogo do no ye an fa adama ye ala yo sinsi ka sɔrɔ maniyu tɛ o kɔfɛ minnu fɛnɛ bɔra o la ni adamaden yɛrɛ fɛnɛ sigisigi cogo lajɛ i bɔra muna fɔlɔ kana min nutfa i bɔlen nutfa la nana n'i ye alaka la k'i bɔ maniyu la kana n'i ye a tɔgɔ bɛ di sogo kuturu la k'i bɔ sogo kuturu la kana dali dafa ka sɔrɔ ka kolo ani bu ani siw k'olu bɛɛ lajɛlen falen kana ni yeli ɲɛ ye kana ni mɛni tulo ye kana ni dusukun fɛnɛ ye k'o bila yen ala ko falaw la tazakaron a fɔ nin tun man kan ka aw hakili jigi k'a fɔ se bɛ alahu subhanahu wa taala ye ka dali wɛrɛ kɛ min ti aw ye walima k'aw wuli lahara jɔ don ko o se bɛ ala ye nin ka kan ka an da o la awala yazkuru linsanu anna kalaknahu min qabli walam yaku shay'a suratu maryama la ala bɛ nin fɔ an ye aya 67 ko kuma adamaden ɲinana de wa anna kalaknahu ko ale alahu taala de ye an sindi ka an dan min qabli ka kɔn walam yaku shay'a ka sɔrɔ an ti foyi nin ye kuranɛ aya wɛrɛ ye min tɛ suratu waqi'a ye ko kuma adamaden ma miir'o la suratu insan na a b'o fɛnɛ fɔ an ye ko yalima waati dɔ nana an tun tɛ yen wa ale ala de y'an dan ka bɔ nutfa la amsazin nabtalihi min ɲagami ɲɔgɔnyalen don ni ka sɔrɔ k'an lajarabi k'an kɛ yelikɛla ye k'an kɛ mɛnnikɛla ye faamu cogo ɲuman allah subhanahu wa ta'ala kɛ a d'an ma a faraitum ma yalima aw ye fɛn ye wa taharusun aw b'a la ka min sɛnɛ a bɛna dalu wɛrɛ d'an ma nin ye dali ye a bɛna bɔ o kɔnɔ a nana sisan sɛnɛkɛlaw minnu bɛ kabaw sɛnɛ walima malo o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw aw sɛnɛkɛlaw dugukolo la ala ko a bɛna perevu dɔ yira aw fɛnɛ na a faraitum ma k'aw ɲɛ tɛ fɛn na wa taharusun aw b'a la ka min sɛnɛ o kɔrɔ aw b'a la ka ɲɔ suma minnu fili dugukolo kɔnɔ n'u bɛ falen aw b'a la ka yirikolo minnu dan n'u bɛ falen aw ɲɛ m'olu minnu na o n'u b'a la ka falen ka bɔ bɔgɔ la ala y'aw ɲininka antum tazra'unahu aw de b'a la k'a falen k'a labɔ wa sɛnɛkɛla kɔni bɛ taa kaba bila a bɛ taa malo buruku dugukolo la k'a latunu ka sumansi latunu a bɛ mangoronkolo dan a bɛ yiri sen dan dugukolo kɔnɔ ala ko o tuma na fɛ o sisan a dannen kɔfɛ e fɛ k'a bila dugukolo kɔnɔ antum tazra'unahu k'a falen k'a kɛ falenfɛn ye ko jɔn de b'o kɛ aw de ye o kɛbaga ye wa am nahnu tari anw allah subhanahu wa ta'ala zari'una anw de ye falenfɛn labɔbaga ye aw de kɔni b'a bila dugukolo jukɔrɔ nka k'a labɔ k'a kɛ falenfɛn ye ko yalima sɛnɛkɛla e de b'o kɛ wa tari ala de b'o kɛ de allahu akbar nin ye ɲininkali belebele allahu ta'ala b'a la ka sɛnɛkɛlaw ani jardintigiw yiriforotigiw k'u a question kɛ u kun ko aw kɔni b'a la k'a kɛru dugukolo jukɔrɔ ko nka jɔn de b'a la k'a labɔ aw do wa tari ni allah subhanahu wa ta'ala de don ala ko law nasha'u n'a tun ye anw allah subhanahu wa ta'ala ja n'a ye ni ala ja lajalnahu n tuna falenfɛn in kɛ hutɔman fɛn mugumugu ye o kɔrɔ a tun tɛ wuli fiye a tun tɛ falen sabula sanji min bɛ na o tɛ e sɛnɛkɛla ta ye wa se foyi tɛ ye k'a labɔ e bɛ taa turu de ye ka ala ka sanji makɔnɔ wa i y'a turu yɔrɔ min yɛrɛ fɛnɛ na bɔgɔ min fɛnɛ na o bɔgɔ in ye alahu taala de ta ye o kumana fɔ ala ko law nasha'u n'a tun ye ne ala ja lajalnahu hutama n tun b'a kɛ fɛn mugumugulen hutama bimaana law aradna lajalna haza zari hashiman ne alahu taala tun bɛ fɛn kɛ fɛn mugumugulen ye kurtubi ko hutamu de ye hashimul halik bi n'a mugumugura k'a halaki k'a ta tiɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko hutaman ko n'a y'a ne alahu taala ja n tun b'a kɛ fɛn mugumugulen ye faamu cogo ɲuman allahu taala k'a d'anw ma n'a tun kɛra fɛn mugumugulen ye fazaltum aw ka ko tun bɛna laban tafakahon kɔnɔsi tɔmɔganfɔ la o kɔrɔ ye kuma kalantanfɔ la aw tun bɛna fɔ walayi danni in kɛcogo de ma ɲɛ koyi n'i y'a ye danni waati tun ma se o a y'a kɛ waati min na nin ye a waati de tun ma se dɔ b'a fɔ k'o tɛ koyi i b'a dɔn a sanji yɛrɛ de ma se ka na o dɔrɔn de nɔ dɔ b'a fɔ ayi o tɛ koyi aw y'a da walawalama yɔrɔ de la ko ala ko nin bɛɛ ye kɔnɔsi tɔmɔgan ye fazaltum aw tun bɛna laban tafakahun aw kɔni bi kuma lankolon fɔ kɛ dɔ b'a fɔ tan dɔ b'a fɔ tan ka sɔrɔ o si tɛ ko in yɛrɛ ye inna aw dɔw tun bɛna fɔ lamugramuna ko ko an kɔni i k'a dɔn k'a fɔ an kɛra mɔgɔ kunnangow ye dɛrɛ bal ko dɔw tun b'a fɔ ayi k'an ka kunnangoya tɛ koyi nahanu mahrumun ala de ye an jiyàn la mahrumun bimaana mamnuun
rizika an balla nin garsiga ina Allah subhanahu wa ta'ala yare de bolo afaraytum ma alladhi tashrabun ala ko kayo fenentoy senefen laboli no masaka odala ka folla hara jodo ko ala bola bo ala ko ayo fenentoy afaraytum ma ko maji wa allati jimi tashrabuna wala ka jimi mi o fene kaba ko bay ala ko okmana fa ayin kuna foni aw bala ka jimi mini antum anzaltumuhu min almuzni yalma o de ya jigi kabo kaba nogola wa aw de ya jigi kabo kaba nogola do bina fa ko way ko sisan anga mogo be wuli na avion ni do ye be wuli ni bom ni do ye buta ci kaba nogola jibina ala ko bashtala okmana fa aw de ya nati kabo kaba nogola o kaba nogo yuma johi o blay ni ya me ko antara bom ni ci kaba nogola akera jiye ka jiganka o te kaba nogo era be ya okmana fa kaba nogo joni ya blay abta ci kaba nogo de la oni kaba nogo te indo ya do atina ta ci de ala ko antum anzaltumuhu min almunzil aw de ya bo kaba nogo ina kana wa amna hanu munzilun tarne ala de ya bo ala kana de aw de kaba nogo blay wa tarne ala de ya blay Allah ta'ala ko law nasha'u natuina ala jalnahu jimin bi jigaw kan tuma yelama ka ke ujajan ka beke kogoji atsekami ni ya kida ibatu kabo ya do kogoji mo chama ngon mo do ni o kida o tsekami de o ko natuina ala jalnahu ntumi jinke ujajan kogoji ujajan ibn abbas ko de shadidu muluha jina koko buena ko sebe arabu ba fo de ma ko ujajan ma ujaj ala kira ka hadisala ala kira babo fanye ko alhamdulillah allazi tanubi alai sakana azban furata Allah ta'ala mi on la mi jila jimi amin dala kadi akam magan asmale no bi rahmatihi na la Allah ta'ala ka hinay walam yajaluhu mil'a ujaji na Allah ta'ala ima jinyela maka ke ko jiye bi zunubina on ga jurumun koson okmana fe niye ka ujaju koro wala ye kira ka duwula nintumi atmen fo alhamdulillah alladhi sakana azban furata bi rahmatihi wa lam yaj'alhu mil'a ujaja bi zunubina okma ala ko falawla tashkurun afati ala barkada koronatu ala ja atnti ji sorakami abet meke ko ji afaraytumun nara akwayo fenentoy ni o mado rasul mo ma hakilla ko fenentoy aw ma yelike tasma la walati tasma mi turun awalaka amma ko nyeno mi ko menawa akbiruni anin nari allazi taqdahunaha wa tastakhrijunaha min shajari ratib ay tasma la je ka wala ko mi lo kene ja ka tasma min duala ko ay tasma la je aka mira ka tashi ako fenen la je antum anshatum shajarataha abga tasma meneni yirmi akara almetikala yo akara ko lo nyew ko abga do yirmi na niyo ayiri awde ya falewa أنتم أنشأتم شجرتها أو دي يريد لنوا أنشأتم بمعنى أكلتم أو دي دلك شجرتها يرينا أم نحن منشئون ترني على دي يريد سندين كادي أوما أمانا كي يريد سغوي يا دو يريد دو بي بروشكونا مغو ويرتي سونكو ولو جيني ولو بي دو دي جيني غدو واكونا مغو تاولو ما وبي تسمع دو عبالا كابي جيني كابي كاللغوي نوتا بروشكونا مغو تابي كاللغوي o akera fen ko abaga min doni mim ga ke sharbo yani mim ga do allogola ma ko daga koroyo ko yalma awde o logo in sindi kanana yewa tari ala de nodo de parce que niyame ko tasmati logo inawa ok mana fkede nana no yewa nahnu jalna tazkira ala ko ayo to ine ne ala en tasma in ke aw ye hakli jiginande ka hakli jigilla haratala tazkira nya ka ye hakli jiginande تذخيرا للنار الكبرى تسمى بلبل بينوي نار جهنم جانم تسمى نما مي نفتني يبولا يكافو نبورا جانم تدلا جانم تا كو ملكه ترى اودتا ada made nyashi bonyongo no ezarra mi ratinyin ka yenyefe katla kata shuba bi wolonvla la chien bi wolonvla kasoro kana no ye ko di anfa adamama o dile anfa adamama o mako du kolo sanfe ya fo ye kulu soko kati da janema kona nona atale noni min tora ko de flene an bolo jien kono ya ka mago dlawla ni mami miro la ibado ka fo ko min la bembe la harako te tulungay ni tulungera wala tulungera yedala ko janema na don kuye nena ke bonaye wallahi illa lona imashi donde nyonta ni nana bona do mi flay bolo ay senda o kay ko o shiflata ibina do ja ko tasma kunte nena bona damay wallahi na janeme dembe kan sugu be boada fam ko ma Allah subhanahu wa ta'ala ka dama
ala ko ikado nga fo ni tasma min filambula ala kira ba fo anya ka hadisa la ko narukum hazihi allati tuqadun ni tasma min filambula na wala ka min juz'un min 70 juz'an min nar jahannam ko ni itla rabbi ulum vlade ka bo jahanname tasma la fam chko ma Allah subhanahu wa ta'ala ka adama ala kira ba fo ka hadisa wala ako wallazi nafsi biyadihi laqad فضلت عليها ب99 جزءا كلهن مثل هارها الله أكبر ومتاعا للمكوين على كو تسمي على الله تعالى أكا أو هكذا جينا كفالله رجودو تسمى بلي بلي بيانيا ومتاعا كتلك أكفني منفعة متاعا بمعنى ومنفعة كأكن نفافني للمكوين تاما دوني مكويناي مسافريناي ما منو متا مصرفنغا مجاهدو كلا كو مسافرين دمته stabta maden damati magonye tasmala hali ma mi bi ka dugula bi ka dukono mata yorola ni bela jele mako bi nye tasmala kuma ale ko mukuina korola ko ala ko wa mataan nye tasma inke manfaay nyake nafay ka kam mako nye nay lil mukuwin tama ba anisigi baga bela jele au bela jelembi au mako dla ni tasma fam chko ma Allah subhanahu wa ta'ala ko dama ka hakili man dama ma shiti Allah ta'ala ka gafe kono kuma u famu katashi ka mirina e ka be nafa fona kera hakili tiguye ala ke hakili nyumandi amma ka amla sira nyuman ka ndama ka sha Allah subhanahu wa ta'ala la sebe ala de ala iya nga jamana la jarabe ni bana minye ka jiyan la jarabe ni bana minye na kembe ka beleke adama de bela jele nyimi nyola bi akembe ka setiki joro kuma te fantama akembe ka mansaw joro kuma te jon ani adama de fitinuma no e jamana dewi ala ambe deli ni ya ala kala jarabi na de ya jigi kana kika adama de la jarabi wa wiliba foi taala ala ni ete ala ambe deli kana mina anjurumuma ikana mine jurumungelaw jurumuma ala kana mine ala kotalawma kana mine lalomawma kana mine dajibwma munu ye Allah taala ka dambela jelen sako ka dansago adama de ya ka dansago mogoya kan ala ambe deli kika balaw korota kabo ankan ika wuli ka bo anga jamana kan ka wuli ka bo al-islam jamana bela jelenga ka wuli ka bo adamaden bela jelenga o sebi e ala de wuli ba taala ne ala te korota ba taala ne ala te kishiba ti jonununa ne Allah subhanahu wa ta'ala ta ala man dama ka shela ala an faso malika kalfaima ala ka islam jamana bela jelen kalfaima ala tafanti anane e ala ka date ala an jana fama ka dako an jana setu ka dako ala an jena wartigu ka dako bi bay bi ka nakif an joraye ala ka dala e mi setu ka setki malikal mulk e ala mi e ba fo ko ma ko ke ko bi lamine ko ngera ala anyi e deli ala ni banay awuli ka bo anka ni ka qur'ane horomay e ka wuli ka bo anka ni ka ala kira horomay e ka wuli ka bo anka ala ni ka kira so dinge sanuma horomay e ka wuli ka bo anka ni mu'minin chamana musoma horomay ala anyi deli ikeni bana jugu wili ka bo anka ni an karamugo a horomay na ya foy alay ka ke alay ka toy alay ko jare alay ala mbi deli ala ika adama de Allah fiya ka bo ni bana ina no ya an karamugo sayyid sharif usman madan haidarai ko so men karamugo kaina ala anya ko so yiraila aye chien min fo ala anyo chien yiraila ni chien alay ala adama de Allah fiya ka bo ni de kuina alay kan bela jelen kisha alay kan bela jelen latanga ni ka kira horomay اللهم فارج الهم كاشف الغام مجيب دعوات المضطرين الرحمن الدنيا والآخرة والراحمهما أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا عن رحمة من سواك اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار يا أرحم الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى